Tato a ko sibanto kɔnɔ tɛ ladilikan mɛn min ye sema maaw ye karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ u y'u ka janga walaki yɛrɛsago kɛ fɛti a ma ɲa min kɔ u y'a boloda kunun u y'a kɛ o tun bɛ taa avion ba in den munumunu kunna tuguni sibanto tɛ ladilikan mɛn naam sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun min ye sema maaw ye n'o ye coordination de mouvement de lazawadi maa minnu kɛn bɛ ka se ka Mali bila kinikini la i b'a ye k'a fɔ ka Mali coiya tiɲɛ ka buruja ni ka Mali kɛ fitinɛ jama ye ka sɔrɔ bɛn ni kɛlɛ de b'an ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u y'u ka darakɔrɔbɔli kɛ tuguni a bara ta min ye Mali ɲɛmaaw tun ye lasɔmini kɛ min kɔni pankuru dɔ tɛmɛna Kidali kunna kunasini karamɔgɔ daba tun o ye lasɔmini ye n'aw ma sabali min kɔni kɛlɛ a damandan si la ni nin ye filili kɛ a bɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko min ye pankuru ka tɛmɛni ye o de kɔni nana wuli ni kuma caman ye i b'a ye k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ la min ye sema maaw ye an k'a kɛ an kana kɛ a ma ɲa min kɔ min kɔni ye dɔw ye olu ko an k'a kɛ an k'a kɛ karamɔgɔ daba tun minnu ja ka fɛgɛn olu tora so kɔnɔ ne ka birifini biru la sɛbɛnnikɛla ko a ko minnu ja minen bɛ minnu bɛ olu yɛrɛ mago taa foyi la a jalan n'a kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ka kan olu ye olu de bɔra ni ka t'u ka place d'arme na karamɔgɔ daba tun ni k'u ka yɛrɛsago défilé boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu tun bɛ bɛ se k'i bolo dɔgɔnin da u la koyi min y'u ka défilé i b'a ye k'a fɔ bikabu b'u bolo ni ka munumunu salo boloda ɲaamɛ minnu b'u bolo ni ka musow ni denmisɛnninw labɔ dɔw yɛrɛ t'u bolo u ka drapeau langolo karamɔgɔ daba tun n'o ye azawadi drapeau ye sɛbɛnnikɛla ko min ye u hakilina o bɛ filan na an bɛ kɛnɛ mun kan armée ka na an bɛɛ lajɛlen daji yɔrɔnin kelen o tuma o ye ɲɛ tuguni yɛlɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye 6 avril ye i b'a ye k'a fɔ u y'a ɲɛnamaya nka min kɔni ye sema maaw ye u ko min kɔni nin darakɔrɔbɔli mun taara k'olu sɛgɛrɛ n'o ye Mali ka pankuru ye karamɔgɔ daba tun k'u bɛ diɲɛ na dɔnniya o tuma min ye nin pankuru munumunu ɲaanɔ a kana ta olu sɛgɛrɛ bilen sabu ko nin ye sariya kan so belebeleba ye so kulela fɛntigi la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun ni ji ye jifilen sara a minba kamana bɛ guwa Mali kan ka fɛn minnu kɛ Mali kan ka fɛn baara minnu kɛ ni maa wɛrɛ y'i kanto jamana kɔnɔ ko Mali bɛ ka jamana kan sɔsɔ o tuma k'an man komi an man jami min kɔni ye sema maaw ye a darakɔrɔbɔli kɔni daminɛna nka min ye kolonɛli Asimi Goyita ye a hakili sigilen bɛ i b'a fɔ ko ŋɔmiyirana mɔden a ko min kɔni Asimi maa ka bagabali t'ale siran sabu n'u tun bɛ Asimi siran ɲanguma sɔrɔ a t'a sigiyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kolonɛli Asimi Goyita ye a n'a ka min ye gouvernement ɲɛma n'o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ye ka fara kolonɛli 5 tɔw kan karamɔgɔ daba tun dabali ni fɛɛrɛ kura min bolodalen bɛ min b'a to Kidali bɛ se ka bɔsi joona joona cogo min na ni ka bɔ ni maa jugu bolo a ko ala tɛna mɛn Mali ka victoire bɛ na kɛ sisan tabarikala yanni kalo damadɔ bɛɛ bɛ kunnafoni dɔ bɛ san Kidali kun kan ala m'o kɛra dɔ kɛra ɲɛdɔnna na sisan kunnafoni filɛ nin ye AD ko karamɔgɔ daba tun a ko min ye hôpital du Pongé ka grève banbali ye karamɔgɔ daba tun foyi kɔlɔlɔntan tɛ min ye kalo 3 kɔnɔ maa 600 kulu de ntanyana la hawla wala quwwata maa banna han sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun n'i ye jateminɛ kɛ min ye grève banbali ye nin ko in daminɛna kabini janvier kalo ka taa bila février marsi karamɔgɔ daba tun i b'a ye k'a fɔ sɛnidɛgɛw bɛ u ka laɲini na laɲini min don min ye laɲini 12 ye n'a ma ɲɛnabɔ abada min ye bulusi jɛman tɛ don ni ka baara boloda u ko service minimum karamɔgɔ daba tun o ni baara lakika yɛrɛ ko kelenw tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko grève kabini tile 1 ni ka n'a bila tile 10 fo kalo 1 kalo 3 la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ sigikɛn bɛ ka jamana ɲɛmaaw ma kɔnɔ karamɔgɔ daba tun tigɛ yɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca u kana u ka sigi ka fɔ kɛ min ye baarakɛlaw mago bɛ fɛn mun na lɛ ni ɲini fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na min ye jamana ɲɛmaaw y'u kɛn bɛ k'u ban u ma sɛbɛnnikɛla ko min ye baarakɛlaw n'u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'u ban o tuma olu fana ban bɛ baara ma karamɔgɔ daba tun sabu jamana yɛrɛ sariya ka taabolo don min ye syndicaliste ye i b'i ka laɲini kɛ laɲini i b'a kɛ fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ laɲini fana kɛ waatiw bɛ yen a y'a yira k'a fɔ min ye Pongé syndicat ye karamɔgɔ daba tun u funnen bɛ baara la u ɲiginnen bɛ baara la o tuma k'a kɛra kɔlɔlɔ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun min ye lajɛ u y'o boloda lajɛ min u y'u kanabɔ ni ka ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye kolonɛli Asimi Goyita ye u y'u ɲɛsin a ka gouvernement ma karamɔgɔ daba tun min ye expert dɔ ale kɔni ye tiganɔbila kɛ n'o ye docteur Berima Diko ye Berima ko karamɔgɔ daba tun min kɔni ni grève in ye k'a kɔlɔlɔ bonyara fo k'a dama tɛmɛ sabu min ye banabaatɔw ye u jigi ye docteur ye ni docteur tɛ furakɛli kɛ banabaatɔ jigi ye jɔn ye ala kelen kɔ
ni mɛlɛmɛlɛkɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma min ye dɔgɔtɔrɔw ye u ko abada u t'u ɲɛ jɔ banabaatɔw la banabaatɔw k'u to kelen na banabaatɔw fana ko u y'u ta to ala ma karamɔgɔ dɔ b'a tuma min kɔni ni mɛlɛmɛlɛkɛ ye o y'a ka baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko kabini su bɛ kelen na su bɛ fila la fo kana su kɛ saba fo kana bila 600 la min ye hôpital du Point G morgue kɔnɔ o de salola ka bɔ yen kalo 3 kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni maa 600 lajɛ o bɛ komi kalo kalo maa 200 ye a ko maa 200 k'o bɔ dugu kɔnɔ yɔrɔnin kelen k'a sababu kɛ grève ye ko k'a ko lajɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɛnɛya minisiri ye n'a dun ma k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra o tuma k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ani ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye n'u dun ma ɲɔgɔn ye a ko kalo 3 maa 600 kalo 3 wɛrɛ a bɛna kɛ maa joli ala m'an kisira o tuma san tɔ bɛ dɛ bɛnkan ka kɛ joona an ye nin kuma in fɔ yan k'a bɔgɔla don u k'a ko lajɛ n'o tɛ maa tɛ ni masiba n'a kɔlɔlɔ dan dɔn dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tuma min kɔni hôpital du Point G jɔyɔrɔ mun b'a la Mali kɛnɛya ko la ko denni tɛ malidenw jigi don a ko bana kumaba caman bɛ yen minnu furakɛli bɛ kɛ yen a ko min ye malidenw ye n'a dun ma k'a fɔ ko grève bɛ yen an bɛna an jigi de sɛmɛ kɛnɛyaso jumɛn kelen na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ AD ale ka sɛbɛnni don kuma ɲɛna Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub karamɔgɔ bala tɔgɔ bɛ di Bɔjɔbate i k'a dɔn jumadon dɔ fɛ min ye GGB ye Grand Grenier du Bonheur Bakɔrɛ Sila a ye diɲɛ to marakakɛ min n'a ye san 35 kɛ Bɔjɔbate i k'a dɔn a sen dalen bɛ juraw k'a ka kulu ni baji cɛ Bamakɔ yan Bakɔrɛ Sila n'a ko min maloko la sugoroko la a bɛ t'o la Bɔjɔbate k'a dɔn nin don ma ja min ye GGB ye a wulila juma sɔgɔmada fɛ a dɔgɔkɛ min ye Sɛkinɛ Sila ye a y'o wele a ko Sɛkinɛ a ko na yan Sɛkinɛ nani a ko n dɛgɛ minɛ kabini bi dugu jɛra a jɛcogo man ja bi dugu jɛcogo a ma ja ne ye sabula fɛn o fɛn ni y'a dabali tigɛ ale tun bɛ kuranɛ dɔn min ye Bakɔrɛ fɛn o fɛn n'o kan k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ sɔn a la a b'a ɲɛfɔ a ko bi i k'a dɔn bi ye donba ye bi don kɔni a bɛ sɔn ka sɛbɛn tariki la a ko n ka kalanden minnu bɛ Moti minnu bɛ Segu minnu bɛ Kulukɔrɔ n y'a f'u ye u ka nin gafe in sɛbɛn u ka nin sɛbɛn u ka nin sɛbɛn maa ma ye sɛbɛnni kɛ a si ma se ka ɲɛ n ma faamuyali sɔrɔ a la fariga wulilen a ko Sɛkinɛ Sila n tɛgɛ minɛ an ka taa Labitani a bi bɔ a ba bi du kɔnɔ a y'a ba wele k'i jɔ a k'i bi dugawu kɛ ɲɛ a ko sabula bi don gɛlɛnba o don de Bakɔrɛ sa la nabi ɲuman ma walijudi GGB Dankɔrɔba taara lahara diɲɛ filɛ dɛ Bɔjɔbate n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye sɛbɛnfura in bi ko m'a bila bɔli la sabula san 29 sɛbɛnni bi kɛ a boli ko siɲɛ 5691 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Abilayi Jara Blocus ko a ko i k'a dɔn Bamanjuw ka Bamandiya wale Bɔjɔbate k'a don u nana zole da fo Bamakɔ nunkɔrɔla la tuguni sabula Kolokani o ni Bamakɔ ko nin tɛ foyi bɔ Bɔjɔbate i k'a dɔn Balina ka sin ka na Zanbugu Bɔjɔbate k'a dɔn ayiwa lakana tigilama minnu bɛ yen ka na Balina boloda a kɛra kununko yɛrɛ de ye alamisa don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ lakanaba minnu bɛ yen Kolokani gendarme 2 ani polisikɛ 1 Bɔjɔbate olu ni tora a la civil gansan 2 olu fana tora mugu ni kisɛ la Bɔjɔbate a ko nin ko in kɛra kɛcogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ 4 heures du matin fajiri ma gwengwe cɛ 10 u bɛ moto de la Bɔjɔbate ngaba u suru ɲanen awa i k'a dɔn poste de sécurité la Zanbugu u ye mugu wuli ten n'u ko kiriw Bɔjɔbate k'a dɔn nɛgɛden bɛɛ konkanko kase kɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o yɔrɔnin bɛɛ lakanaba minnu bɛ gendarme ni polisiw Bɔjɔbate o fana y'u kari u ka cɛminan na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a kɛra muguci da ye nin b'a fili nin yɛrɛ b'a fili nin b'a fili nin b'a fili Bɔjɔbate k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ a nana dɔn k'a fɔ jɔnko a la ko in fanga barika ka bonya Bamanji ninnu nana sɔmi ni n'a
n'a ɲɔgɔnna kɛra i k'a dɔn u bɛ wele da a bɔ kɔfɛmaw ma i k'a dɔn ayiwa n'o yaranfɔri u nana sɔmɔw na min ka kelenkoto Buwajabate i k'a dɔn u sina k'u kɔda sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni ye ko ye min ni a man kan a fanga ka bon kosɛbɛ Buwajabate i k'a dɔn kalo 2 kɔnɔ Bamanjuw bɛ na zole da fo Bamakɔ i k'a dɔn a lamini na Bamakɔ dafɛ Kolokani Jejeni walima Kati Buwajabate i k'a dɔn wulikajɔ nana boloda ayiwa sɔrɔdasi minnu nana i k'a dɔn kana lakana tɔ ta bala Buwajabate u bɔra ka dodɔlimali kɛ u bɔra ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kɔlɔnkolonnaw Buwajabate jirijuw sokolonninw u bɔra ka munumunu salo kɛ nin bɛɛ lajɛlen la tɔ minnu bɛ yen n'olu bolilen don u bɛ se ka minɛ cogo min nka n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye Abilaye Jara ka fɔ la nin bɛ kɛ maa minnu nɔ ye bolofara min n'u k'a ma Jésim walima Jenimu Buwajabate olu de ka kɛwale cɛjugu ye nin ye min ye Katibaden Masina ye a ko nka min ye lakanabaa minnu bɛ Zanbugu u ye cɛya kɛ balina min nana k'u late cɛ tanbonyanko Buwajabate i k'a dɔn nka sisi in kɔni bɛ taa ban tuma min a k'i b'a ye k'a fɔ ayiwa min kɔni ye an ka maa dɔ ye an ka lakanabaa dɔ olu ni tora a la nin balina ko minnu bɛ kɛ Bamakɔ dafɛ Buwajabate a kan ka maa sira ka maa kamana gan sabula lakanabaliya Buwajabate maa tɛ se k'a fɔ fiyewu k'a banna a bɛrɛtɔ u baara ka fa su fara tile kan u jɛnsɛnlen don bi min ye jamana womisɛnnin bɛɛ ye n'i hakili b'a la min kɔni ye Kitani Kolokani ani Kati Buwajabate k'a dɔn bin kɛra nin pɔsu ninnu kan ɲinama kɛ Sebeto ani Kasila min ye marakakungo ye Narena Sibi Jijeni min ye farabana ye bin kɛra nin pɔsu bɛɛ lajɛlen kan nin kan ka kɛ tamasiyɛn ye min bɛ ko kura boloda lakana tigilabaw fɛ sa Buwajabate min b'a to kisi bɛ kɛ nin ɲɔgɔnna ko ma sɛbɛnnikɛla ko armée kɔni bara ka yɔrɔ bɛɛ dɔdɔlima i k'a dɔn maa minnu ye nin kɛ u nɔ bɛ bɔ cogo min na tɛgɛ bɛ se ka da u kan sabula dɔw kɔni y'a fɔ Buwajabate k'a dɔn ko in kɔni gele u fɛ kungokoloba dɔ bɛ bawulen kɔnɔ a n'a kɛ u diɲɛsɛnnen b'o kɔnɔ Buwajabate i k'a dɔn pankuru ni hadamaden u bara ka fa bɛɛ lajɛlen dudolima waasa u bɛ sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ni cɛ deminɛ ye maa minnu bɛ nin furanjɛ in na Buwajabate nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ i dama ta sɔrɔdasi sabula kunnafoni dili an ka lakana tigilamɔgɔw ma ɲɛmuto man kan mɛn yan walima cɛ dɔw tɛmɛna yan Buwajabate o fɔli o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka baara ye min b'a to baara tɔ bɛ nɔgɔya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona Mali tribune na sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Kuresi